Anga fulini wale nyumando meka nyeshi au Mali kono ani Mali koka ani kumemba soro au munu sigilendo ka nyamada jabaranu fe wala sa famia bisoro au fe TV shirifla bamananga kuna funina wala libna ka yumunu na Mali kunga ani jien fangoro kunga ni akuma selenye anga jamana nyemoko ele aji Ibrahim Boubacar Keita akunye kile sabata make kata kuchala kono kerengreni ala sigaso marabulola wala saga sigata ye labitaliso filana o brigade fuloda ani kasira do baraw nundo mu musagabeti jo sifa wari miliyari binani ani ndurula ninga soroka jibono do kulumokali kerengreni ala munkera sinsina anga mamunu kumbe tamaina o ye sajo siribe ani Fuseni Keita anga nyemada ukasoro limfe jamana nyama Alhaji Ibrahim Boubacar Keita akan tamaina kata kuchala kono akumina ni wasaye cercle de fe tama min se fe ma chaman kuma jamana nyama no fe kerengerenya aka gouvernement mawu ani anga jamana ka dema ba jekulu nu kama ko partenaire financier barawu bela jelenda menena ni minute clean ta sibla keliye ka nyisi mauma mamun jogina ani minu bonona onina camion do ka kasara sen fe ka beni février kalo kletan anani temene seraba mimbe teme kuchala fe konsegela konina ani guloba fe na janya beta jo kilometre bi kononton ani segina amusaka milliard binani ani duru o bara fana nundu na jamana nyama fe sira inglani kuntagala beti jo kalo tan ani kletan kelena bara dore mi fura jamana nyama fe kuchala kono o kera kuchala l'hôpital soflana o brigade flow daliye mami mbise ga da akono o ba damine ma keme fla ani biduru kata se ma keme nanima l'hôpital so kuran minan kura minu be kenya ko bina konkan olu de bena don akono nu musaka betu jo sefa wari milliard tan ani flala a joli ka ban o bara betu jo kalo muga ani nanina amba wala doniya ka fo dugudun wi bunya masaki ka nyesi jamana nyama ma akalaidu dafalila yani uire ka laidu kura ya ka fo minan kura minu bena bla ka bolo kan kubina lasago kanye halisa ameto kuchala kono jamana nyemoko aka tama sinfe femi ye moto sie sabai aye obinani fladi kuchala kenya so binani flama kasroka mobili munu fenebe nu ulabene do kenya baraw kama o fla fene bla uka boloka sajo siribe ani Fuseni Keita halibi uluka soro liwndo nous trouvons fois alibi kuchala ya c'est que kunu machien chongo kita machien tri votre machien sinake anaka jamon diya be ni amzo bosala o kelet manje aben wole jugu donc kotona dubaw yorobaw avec des belles histoires bi kanaya ka Dr. Zuba Kurani brigi foloda Dr. Suni ni ala sonama a ñon beru do jamana ko de alkere jamana la mimba ato ni mogomi ni kasasi soro mi ni ibarana ni ibise ka fraki jona fen ni ika banana kakan ibo se soro ya ka sese folo ka lage min bila o fere be soro ya parce que machine be soro ya donc le fen ni damu mi ka ala barka dawla katla ka yefana ka foko ministre de l'infrastructure andom so senebu job akabara ingono da fo vraiment kabna kalfala la ba ata ni barkay ka aklisoro ka fo do so ngi feñmay nga ni asoro libise kan waya ni srañmay fara ka de donc ka sra crobo ku jala ni conseiller la che conseiller plus tard ka ta fo joila ka se mango ni be herewri folo mi c'est que mbobe c'est que oui tono sur la oui feñmon sur la mais c'est fait nous la tuburu oui to lire ni fala sa ko sra bora sra min kany mina moka multi chensra la multi amburbe uti foncé focus sur la ka to ka fon fere oui da mbayde o tono ka buma de donc femi fana do abina ande fana ka senge fana kele ka fandan ka do bala fam se kam RC Marioma ala badon aswana badon o bene hami suni tlabe hami fam se dobola ma fa alhamdulillah donc ka barka da Allah subhanahu wa ta'ala ka wali man don ay anya mariya nga kene sorobi kani wali nunke akanya mariya sini angani kene mimba to mimi yara ngani mi rabi angani bi waliya ambo yin ala fe ameka do oke afola ko ka ayini befe
maa minnu bɛna baara kɛ dɔgɔtɔrɔso kura in na ani ni minnu nana kɔrɔ bɛɛ k'a dɔn fɛn min don a ɲɔgɔn tɛ k'a minɛ ko ɲuman ka dayi tu kogow kan ka yɔrɔw bila kojuguya an ka dɔ b'o la nin bɛɛ bɛ mɔgɔ ka saniya i fari kɛnɛya tiɲɛ de fɛn o fɛn bɛ se k'o tiɲɛ an ka dɔ b'o la jɛlenya foyi t'a bɔ dɛ ka yɔrɔ saniya ka yɔrɔ jɛya ka saniya fana i yɛrɛ kan o bɛ fɛn caman bɔ i la o b'i kisi fɛn caman ma kɛnɛya a fɔlɔfɔlɔ y'o de ye i yɛrɛ ka saniya. N'an bɔra kucɛla an bɛna an ka jamana faaba kɔnɔ walasa ka se ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya sigida duurunan kɔnɔ baara minnu bɛ ka kɛ o de kadara kɔnɔ sigida duurunan mairie a ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi kunnafoni kɛnɛ min na ni dumuni bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u k'a ma ko déjeuner de presse ka se ka a da don kalo 6 kɔnɔ baara minnu sera ka kɛ u fɛ an'u ye gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ a sigira u fɛ hôtel Olympique kɔnɔ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen an ka maa min tun bɛ Fatumata Yaya Kane an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ. Kɛnɛ in daminɛna ni Bamakɔ sigida duurunan ɲɛma ni o ye commune 5 maire ye ale ka bisimilalikanw ani a ka folikanw ka ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma. Bamakɔ sigida duurunan ɲɛmayaso ale ka kɛnɛ labɛnnen don. Kɛnɛ in bɛ kadara min kɔnɔ o de ye ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye Bamakɔ sigida duurunan ni o ye commune 5 maire ye a ka baarakɛlenw ka se a ka baara bolodalenw ma ani u ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ni kalo 6 laban in kɔnɔna na. Population de y'an ta an ka baara kɛ ni mɔgɔ y'i bila baara la fo kuma ka sigi ka kuma ka fo i ye n bila ci la ne sera ka nin de kɛ n sera ka nin de kɛ n ma se ka nin kɛ pour que n ka se ka dɛmɛ n ka baara la an min ye presse mɔgɔw ye n'an ye baara bolo da n'an sera ka min kɛ n'aw y'a dɔn aw tulo aw b'an dɛmɛ n'an ma se ka min kɛ an ye difficulté minnu sɔrɔ fana a bɛ se k'an dɛmɛ o difficulté ka tɛmɛ n kan. N kɔni an y'a dabɔ min kama o ye pour que presse kana fɛn fɔ an ye kana fɛn n'an bɛ an ka fɛn f'u ye u bɛ se ka min nakali pour que population bɛɛ k'a dɔn an bɛ min kɛ k'a fɔ nɔgɔ t'a la an jɛlen don bɛɛ k'a dɔn min bɛ kɛla mairie kɔnɔ. Gɛlɛya minnu bɛ yen a ka ca mais n bɛ n da don min na o ye Sabalibugu sugu ta ye an ye baaraw daminɛ gɛlɛyaw sɔrɔla la radio caman kumana kan mais na aw nana maire yɛrɛ min fɔ ye aw y'o faamuya donc difficulté fɛn fɛn b'a kɔnɔ aw y'o olu bɛɛ faamuya donc nɔgɔya min fɛnɛ sɔrɔla a kɔnɔ dɔɔni difficulté in kɔnɔna na sugu dɔ ko olu tɛ sɔnna ne sugu wɛrɛ nana ko olu ta kɛ donc olu enrôlement o daminɛna u ye tile 3 kɛ u bɛ k'olu enrôler o bɛ ban san biométrie a bɛ daminɛ sugu la n'o daminɛna yen peut-être o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ninnu mana ye k'a fɔ o ka ɲi u bɛ se ka sɔn k'a fɔ u fana ka se k'u ka enrôler wele kan min bɛ ne bolo ka se commune ma vraiment bɛɛ ka na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si kana to kɔfɛ parce que min ka di anw ye anw nana de a ka dɔn k'a fɔ ko baara a bɛ se ka kɛ. Commune 5 maire ye bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw bɛɛ ma ka sanga ni u ka wulikajɔw ye ka ɲɛsin nin baara in ma ka tila ka walawalali kɛ sigida ɲɛmayaso musakakow kan u labaara cogo ɲuman jɛlenya kɔnɔ ni o bɛ danaya sabatiko ɲuman kofɔ sigida kɔnɔna na a tilala ka weleda kɛ ka ɲɛsin sigida duurunan den kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wele min bɛ ɲɔgɔn faamu kofɔ baaraɲɔgɔnya n'a nasiraw fɛ. An b'aw fo la ka waleɲuman dɔn aw de b'a to population k'a dɔn k'a fɔ an bɛ mun na yan bi wele kun tun ye mun ye an ye kalo 6 fɔlɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan awa kalo 6 fana tɛmɛna tuguni an tun y'a promesse ta ala y'a nɔgɔya an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi awa pour que k'a fɔ ye kalo 6 in kɔnɔ an ye mun bolo da an sera ka mun k'a kɔnɔna na ani an ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ awa an hakili ye jumɛn ye population yɛrɛ hakili ye jumɛn ye parce que n'an bɔra yan bi weekend nata an bɛ taa kin dɔ kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka mun k'u tɔgɔ la commune mairie kɔnɔ u yɛrɛ u hakilina ye jumɛn ye an ka baara taabolo kan parce que maa si kelen t'a bɛɛ kɛ i kelen t'a bɛɛ dɔn donc u ka fara an kan an ka surunya o la u ka an degun dɔn an k'u degun dɔn donc hakili la awa mun bɛna kɛ kalo 6 nata o ko tɛ mun tɛmɛna o de ko don mais n'ala sɔnna a ma ba kojugu ni ase sugu o de bɛ kɛ misali ye k'a yira commune 5 cɛ n'a muso bɛɛ la k'a fɔ système mun nana bingani t'a la
ka dɔ fara taxi ka o t'a la mɔgɔ ka place tɛ yɛlɛma filiation ni kalo 4 n'i y'o kɛ fɛngɛ kɔnɔ ko n'i nana ko wari bɛ minɛ na nin si tɛ tiɲɛ ye nin si tɛ tiɲɛ ye nin bɛɛ ye lagosilikanw ye pour que ka fɛn dɔw bali donc mais an b'a dɔn k'a fɔ a ma faamuya de a ma faamuya mais an sɔnna ma kuma ɲɔgɔnya bɛna kɛ sababu ye a bɛ faamu surtout que n'a sera ka kɛ yɔrɔ caman na ka ban sababu kɔw bɛ ka siran mun ye n'Ala sɔnna ma siran bɛ b'u la ni siran bɔr'u la bon an bɛ segin ka na parce que désormais ni taxi ni machine mun nana taxi in de bɛ recouvrer n'o ye donc mɔgɔ si tɛ yen mun bɛ musaka sara mairie la tuguni ko tigɛ bɛ d'i ma tuguni ni machine de b'a ka tigɛ bɔ k'a d'i ma n'o dun bɔra a bɛ bɔ e kelen dɔrɔn de tɔgɔ la wa couleur 2 3 4 yera sugu la o bɛ bɔ a la n'Ala sɔnna ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Bamakɔ sigida 5nan ni o ye commune 5 mairie ye a ka nin hakilina yira kɛnɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma a tako 2nan kɛnɛ de ye nin ye ni o ye 2e numéro de déjeuner de presse ye. Fanga ɲini jɛkulu PRVM fasoko ye yɔrɔ min sugandi ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen février kalo 17 ka se ka taa ka politiki baaraw nun dɔ ye n'u k'a ma ko rentrée politique o kɛra sandugu ye ka da kɔrɔ caman kan ka bɛn ni a dɔ ye baara caman de bɛ minnu bolo dara u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la san tɛmɛnen baaraw k'u da don la ani kalata labɛnw k'u da se o kɔrɔfɔw fana ma Ali Amidu Badini ani Musa So olu kun kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa baara kama. PRVM fasoko ye politiki jɛkulu ye mun ka kuntilenna ye danbe danaya ani ladiriya sabatili ye Mali jamana kɔnɔ a ka ɲina politiki baaraw nun doli ka dara kɔnɔ tɔndenw bɔra Bamako k'u ɲɛsin san ma wa PRVM fasoko o maa ɲɛma kun bɛ taamadenw cɛ la ɲina a ka politiki baaraw nun doli kɛra san ka da kan ni fanga ɲini jɛkulu in ka tɔnden caman de sigilen don san mara kɔnɔ wa a sigida ɲɛma caman ye PRVM fasoko tɔndenw ye. An ka fasoko ni an bi yan saya nɔ an bi bɛn kɔnɔ an bi ɲɔgɔn kamɛ kɔnɔ donc basi foyi t'a ɲɔgɔn cɛ an ka parti taabolo ka ɲi nɔ basi foyi t'a la donc ne yɛrɛ de y'a secrétaire général ye saya nɔ donc an bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma ali parti wɛrɛw an bolo dilen b'u bɛɛ ma pour que an ka se ka an ka jamana in bɔ nɔgɔra. PRVM fasoko o ka baaraw fɔlɔ la min na o de ye ka taama kɛ ka taa foli bila san bulo 4 mabakɔrɔw la minnu ye dugutigilakaw ye foliw hukumu kɔnɔ PRVM fasoko maa ɲɛmaw o taara foli bila Mali silama denmisɛnninw ka jɛkulu min bɛ n'a bɛ f'a ma UJIMA o maa ɲɛma san mara kɔnɔ wa o tɛmɛlen kɔ o taara o ɲɛda PRVM fasoko jabala la san dugu kɔnɔ PRVM fasoko maa ɲɛmaw o ye ni foli ninnu boloda k'a ɲɛsin dugutigilakaw ani diinɛ ɲɛmaw ma walasa ka bonyamasegi kɛ o ma k'u kalifa don u la ani ka duwawu ɲini u fɛ walasa u ka ni fanga ɲini jɛkulu in ka se ka ɲɛta sabatilen sɔrɔ. Ni wulikajɔ kun ye ka fɛɛrɛ kɛ PRVM fasoko ka rentrée politique k'o labɛn kɛ san yan nɔ comme conseil 31 de b'an bolo ani maire donc olu ye baara min kɛ u nan'o yira an na an y'o baaraw jateminɛ bilasirali min b'an bolo ka bɛn parti ka hakilina ma an ka devise ma n'o ye danaya ni danbe ni ladirina ye ka se ka u bila o sira fana kan donc foli ninnu na an taara san duba 4 kɔnɔna na n'o ye santarala ani terala ani tarawelela ani tumayɔnla ye donc o duba 4 n'i y'o fɔ san bɛɛ b'o kalama an bɔlen kɔ an taara an jɔ Siyɛnso sabula Siyɛnso yɛrɛ ye ne yɛrɛ bɔ dugu ye donc an taara foli bila olu la ka mɔgɔkɔrɔbaw ka duwawu ɲini hakilina min b'an na k'o ɲɛf'u ɲɛna bilasirali min bɛ yen nɔ ka o f'u ye u ka an bilasira ka an ladi fana. PRVM fasoko a ka ɲina 2018 baara daminɛ hukumu kɔnɔna na sigi bolodala politiki jɛkulu in maa ɲɛmaw fɛ sigi min bolila san tɛmɛlen baarakɛlenw kun kan ani hakili jakabɔ walasa ka 2018 kalata baaraw fɛɛrɛ tigɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma mun ye jamanakuntigi sigi ye ɲinan san kɔnɔ. An nana yan nɔ nin ye san rentrée politique fɔlɔ de depuis a sigira président ka bɔ kana yan nɔ kana k'u lajɛ an ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn masala kungo mun dala k'o fɔ an ye jɔrɔ mun nana u k'o fɔ an ye an yɛrɛ bɛ se k'u ladi ni kan mun ye an y'o de fɔ ɲɔgɔn ye bi réunion in na faso ka kungilinna ye bɛɛ ka kungilinna ye faso ka kungilinna ni kɔni ye parti créé ka fanga ɲini ka fanga labaara pour que jamana ka se ka taa ɲɛ o ye fasoko taabolo de ye. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ PRVM fasoko a ka ɲinan politiki baaraw nun doli kadara kɔnɔna na o taara foli bila Siyɛnsokanw na o mun ye san dafɛ dugu dɔ ye o kɛnɛ kan tɔn maa ɲɛmaw kunbɛnna ni nisɔndiya ye wa an ka ladala fɔli ni dɔn kun b'a kɛnɛ kan walasa ka baaraw sankɔrɔta. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ bi taa walawalali ka ɲɛ.
Gambi jamana ye aka yerema horonya soroli sangume nyanyanu nyanamaya ka beni fevrier kalo leta ani segi ye nyinanya san biduru ani saba de ye jamana ye yerendraki ka bo umarabawla ni oye Angleterre jamana ye wasanwo san ka beni ni manye Gambi fa bala banjul ni soria kana obi sigi senga defile olu bike nga Gambi ka uka yerema horonya soroli sangume nyanyanu do natawla ani feme meke nyomve oye fanga faleni ye ba o fevrier kalo leta ni zeki do de samba fla ani tane wolonvla yelema duna Gambi masayala ni Yahaya Jame bini ye Adama Baro fe Gambi kele ko fe ka samuga ani sambla ke jagoya fangala jamana nyama kura Adama Baro kene inga aye dandigeli ke bara o minu ngera fe ani bara o minu nganka buluda do na tawla tiye do mabe mala Gambi ka deuna ulu koroto mbebi Adama Baro koro uma go be yelema telimana o deseme ka ke defile mi ngera sogmada ya ba fe lakana tigilama ulu nanani ugamara mafe munye kujira jamana nyama Adama Baro la o temene ko fe lokoli do nzoro la ka defile damine ma folo mi yere kera jamana nyama ye yerema horonya tu tigele ni o ye Dauda Jawara ye ale refene kumekeneka Adama Baro ayi dadu akabara keluna ninga laba ka jira ka fo jenselgenani Adama denya hage la pasa jekulu kemme ka fe minganu ko keketa ye be jenselgenani jamana ba ofe ni o ye ma fali dablali ko pende mor Adama Baro ya jira ka fo ni ala sonama na dabla Gambi jamana kono ayela ido inveneta donde meno na jenselgenani to ma Nations Unies jabala erela America dugubala New York ka fo ni ye ma fa igafa anyona ye wale gele jaki do ka ke sababu ye ki fa pende mor ko obi binga bo Gambi jamana kono. Guinée Bissau jamana kono José Mario Vaza jamana nyema kanuba bayirika de bora dimanche février kalo leta ani segi kukani sokoya jira fa bala Bissau kanyeshi parafinatle biyamba jamana tani duru kato communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka hagrina tale moninga nyangi bulula kanyeshi Guinée Bissau ma nyema do mo matani ngono no nyona olu nyangi ne do CEDEAO fe fanganyini jakulu mime fangana ne oye PAIGC fanganyini jakulu ye matani duru mino me fanganyini jakulu kono nu Murutimbe jamana nyema José Mario Vazomo olu mado be manyangi taula Victor Madinga ne ale kunye ministre minyashine kundo jagokomo ale fene be manyangi ndaula ale dimine kumeta made unjela akoko fo aka fode ko CEDEAO abeka wale minge ninye ko ni manga kaka baraketa udoye ko ba okabe na joko ba ka do ajaki kono ko jendizeka kani oye ko Guinée Bissau manga politiki manga de do ko wa fe memise ko politiki manga ba oye kalata de ko nga ko nyangeni mango ba ko barasa bo kadaka ko nyangini miseka nani ko were ye mabe mala oludo kalaba ka muruti kanganya mine muguni kise ko yere biseka ye olado na tawla ama uladoniya ka fo niso ko yata ma ingera katasi fo CEDEAO jabalala mamenani usira ye uya soro CEDEAO la kana tilama ukeme ka fa bela jele mine do be bilibala udoni ne marama fe ngiri mauna ka CEDEAO jabala koloshi uya yera ka fo oluko ni maje ni CEDEAO kan nyangini nde do were ye ni nafulu ma fe yera ama nyangine fe on bulo jamana koka obe labala isetna ye soro li lable ko gel des avoirs wale kele ni e mami ya kanu ka fo kibi bo Guinée Bissau jamana dafe kata jamana warela o dagande e yeble o nanyo na nyagini ude do kanyeshi ma nyema nunu monga ukame ku jende nayi. Togo jamana kono sigi kera février kalo leta ani sigi mi mina nyini ka fojo soro Togo ka diun yara dama ni nyonje mangala wale kele jamana nyama ya soni fangasina mato ni nyonje mangala gafe ro sera ka dla ka bene dimanche février kalo leta ani sigi simbe gafe mi ni obina ke foka be ke chogo kuntlinayi ko feuille de route leta nyona kono fangasina mato ni jamana nyama ya so obina laje ka kuma fenda madouka sabanyona folo oye Togo yere manga damena chogo mina fonyongo nana na chugo mina famvla bela jele ka se ka be oka ni bengera oka dana ya bise ka do faun ni nyonja chugo mi politiki binakuka ka be ofeneka ni bengera ni mbeka abi wale chugo jume venena o fere uka sigi a wale li fene jati mine jekulu fene o fene ka sigi basigi politiki binakuka ka dobo ni soku ya tama bayina jinye dongodu ani dana ya ka do politiki mo yere dama ni nyonje o yedda kun foloi wanyeshi mina ke ode mo folo yani daka do atowla mami meka ko yere noya ni surna ni do mbado sedo jamana togola gana ka uka jamana nyama nana akufu ado dimashido ulatle yamba fe ale chuna Togo fa bala lume ndanando febere kalo leta ani konondo Canada yelele abiye o keneka ministre menya shinedo furuba chako mo ne oye Gilbert Bawara ye Togo jamana kono ale ya yira ka fo ale ko ni ndamela sigi ka fo bita kunje kuma kunya do bise ka soro oni nyonje maminu me kuna fo ni soro sara kura usafe wale kele réseaux sociaux internet olu Togo ka deuna olu kemeka jira ka fo olu ko ni dande ala ka fo ni ngui na ke sababu
ye ka nɔbɔ ko sigikafɔ caaman de nu donna fɔre ɲasingbe ka fanga ni fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a ma bɔ karila ka dɛnɛ sɔrɔ k'a bɛɛ tana ka yɛrɛ kɛ olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔ san 50 ani kɔ ka kɛ ka jamana mara denbaya kelen fɛ fɔre ɲasingbe ka du dɔ kɛra o la ten olu b'a fɛ yɛlɛma ka kɛ dɔw y'a yira k'a fɔ fanga sinamatɔw kɔni kalen ka don ko segin ka kɛ jamana sariya sunba kɔrɔ de mɔ ni o ye san 1992 ta ye o min kun bɛ dan sigi jamana ɲɛma ka kunda ala la jamana ɲɛmaya la ko n'o fɛnɛ kɛra fɔre ɲasingbe a ye manda 2 kɛ ka ban ni jamana sariya sunba kɔrɔ 92 ta o ko manda la o yɔrɔ bɛɛ fɔre ɲasingbe a bɛ wele ka bɔ fanga na o dun tɛ se ka fɔ fɔre ɲasingbe n'a nɔfɛmaw fɛnɛ ye nka maa bɛ maa la jateminɛbaw la olu dɔw n'an bɛ a jira k'a fɔ fanga sinamatɔ ninnu o kun ye bagabagalika de ye u fɛ u b'a fɛ sa don nataw la fɔre ɲasingbe hali n'a tɛ wele ka bɔ a ka fanga tɔ kɔni kɔnɔ san 2020 jamanakuntigisigi kalataw a ka layidu kɔni de k'i tɛgɛ nɔ bila gafe la k'a fɔ ni kan bɔ ka jamana ɲamaya wɛrɛ ɲini nin dɔnni min bɛ n'a bɛn'o kɛ manda 3nan jɛmi kɛ ni a ye a k'o kɛ togokaw kɔni bɛ nin sigikafɔ in na tile ta bɛ taa dafa kuma min na ni bɛn kɛra kan minnu ka olu na sɔrɔ ka lase maaw ma. Nigeria jamana kɛmɛ ka kiri min sigi senga ka ɲɛsin Boko Haram bamanji jakulu maa minɛnenw mɔ ni maa 1660 ani 9 don 475 labilara ka sabu kɛ ko seereya ma se ka sɔrɔ olu kunka ko bamanjiw kundu kɔrɔfɔ in sɛmɛndiyara minisiri fɛ ka bɛn ni dimanche ye minisiri min ɲɛsin bɛ kiri ko mɔ Nigeria an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kiri belebele in dayɛlɛla ka bɛn ni octobre kalo tɛmɛnen de ye maa kun fɔlɔ 468 olu fɛnɛ kun labilara u minɛnen tile damadɔ ka sabu kɛ ko seereya fɛnɛ ma sɔrɔ olu fɛnɛ kunka k'a fɔ ko Boko Haram tɔnden kundu maa 40 ani maa 5 olu dɔw ka kiriw jatigɛra k'a fɔ u ni san 2 fɔ ka taa se san 10 ani san 5 kaso ma ko u bi da u kun 28 olu bɔra kiribulon kɔnɔ k'olu bila ka taa kiriso wɛrɛ la sariya n'a taabolo maa minnu bilalen filɛ nin ye maa 475 ani 5 u bɔra maraw minnu kɔnɔ u bi segin ka taa ye fɛn minnu kun tigɛra u la u bi bila u ka lahɔrɔmaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana ɲɛmaaw fɛ kiribulon ɲɛmaa fɛnɛ ye a ɲini u ka marabolo ɲɛmaaw fɛ u ka yɔrɔ dɔ dayɛlɛ u ye marabolo kɔnɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen u n'u hakiliw bi taa jɛra ɲɔgɔn na yɔrɔ min na bawo i minɛnen i bi bɔ i taabolo kan ni dɛmɛ ma don i mɔ k'i ni hakili jira ɲɔgɔn na i laban bɛ sɔn ka caw caw n'u ye tile damadɔ kɛ o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na ni min man kɛnɛ k'o furakɛ u bi sɔrɔ ka taa u ka denbayaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɔsada in na kɛrɛnkɛrɛnnen na dɔgɔkun min bannen filɛ nin ye o daminɛ Nigeria surasiya ɲɛmayaso kun ye a jira k'a fɔ Boko Haram ɲɛmaaba Abubakar Shekau min tɛ ka se ka ɲini ka ye bi ni kɛnɛ dɔgɔya mɛn la n'a b'a yɛrɛ ɲini ko yɔrɔ dɔ la k'a kun b'a fɛ ka minɛ k'a ye sentigɛ ni kolaba kɛ ka dankɛ wa a kɛtɔ ka boli yɛrɛ k'a yɛrɛ yɛlɛmaden k'i kɛ muso ye ka muso masiriw k'a yɛrɛ la janwa kana lakodɔn surasiw fɛ. ɲani an ka bi bamanankan kunnafoniw kuncɛ an bɛ se farikolo ɲɛnajɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛsoboli ɲɔgɔn dan mun kɛra Ganadugu la n'a kun labɛnnen don a denmisɛnninlakaw fɛ n'u k'a ma ko Grand Prix Jeunesse Espoir a baaraw yɛrɛ bolodara u fɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen février kalo tile 17 Ɲana dugu kɔnɔ maa min bɛ n'o labana ka jɔnjɔn ta o ye Yaya Jalo ye ka bɔ Ciu la Yusufu Kulubali ani Baba Keta Shirifula Jabarani tɔgɔ la olu ka sɔrɔlenw don. San o san ni kɛnɛ bɛ sigi Ɲana denmisɛnninw fɛ min kɛ sababu ye o ka se k'o yɛrɛ ɲɛnajɛ ka kɛ ni nɛgɛsoboliba ye o bɛ min kɛnɛ sigi dugu min filɛ nin ye ne ye Ɲana ye Ɲɛrɛ marakafo don min ni Bamakɔ cɛ ye kilomɛtiri 303 ye ani Sikaso mara kafo cɛ o ye kilomɛtiri 75 ye nin wulikajɔ in na Ganadugu kafo 11 a si maa kelen ma to kɔ denmisɛnnakaw la min ma wulikajɔ kɛ nin kɛnɛ in kana na ɲɔgɔn dan kɛ kuluba 2 ye kuluba fɔlɔ o tɛ denmisɛnnin walanganiw ye a bɛ fɔ minnu ma ko junior kilomɛtiri 25 o y'o de don senkɔrɔ nɛgɛsogirinba sen fɛ wali kelen ka bɔ Ɲana ni ka taa Kɔbugu la o munumunu ko 2 in sen fɛ Hamidu Mariko ka bɔ Bamakɔ Abdulaye Sanogo ka bɔ Ningoni ani Daramani Kuma o maaw y'u jɔ jɔyɔrɔ gale filanan ani sabanan jɔyɔrɔ la min ye nɛgɛsoboliba ye min maa kɔnɔntɔn kun don filalikɛbagaw fɛ o maaw kun bɛ t'o jɔ nɛgɛsobolila maa 50 ani maa 5 la kilomɛtiri 100 ani kilomɛtiri 50 o y'o de don o senkɔrɔ o kilomɛtiri 100 ani 50 la yɔrɔ kalamaw ne ye boli cɔrɔtigɛ yɔrɔw ye a ye fɔ minnu ma ko point chaud o duru tun bɛ a la yɔrɔ kalama gale maa min kɛra o sebaa ye o kɛra Umar Sangare ye ka bɔ espace kɔnɔna na n'o ye finitigiw ka tɔn ye boli cɔrɔtigɛ filanan n'o ye point chaud filanan ye maa min y'o sebaa sɔrɔ o kɛra Isaka Kulubali ye ka bɔ Jibalakaw fɛ yen min ye cɔrɔtigɛ sabanan ani naaninan o sebaa kɛra Sumayila Togola ye ka bɔ club de cyclisme Lamine Kone kɔnɔna na Ɲanakaw fɛ yen Umar Sangare
o mi ye tigɛra fɔlɔ sebaaya sɔrɔ n'o ye poinso fɔlɔ ye a tilala kokura ni ka poinso duruna fɛnɛ ta kursiba yɛrɛ kɔnɔna na Saliya Jara ani Sumala Togola o mɛna cɛw kan mununu zalo la sabu ni cɛw cɛ kun ye miniti 1 bɔ ɲɔgɔn na ɲɔgɔnna ye nka laban na cɛ tɔw kunn'o la boli tɔ yɛrɛ kɛla kuluba boli ye o min senfɛ colakaw ka Yaya Jalo a ye bɛɛ lajɛlen ka minɛn ta ni kun jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kilomɛtiri 100 ani kilomɛtiri 50 bolilen kɔfɛ maa min dala a kan o kɛla Hamidu Jara ye ka bɔ Jibalakaw fɛ yen Aruna Togola ka bɔ Ɲɛnakaw fɛ nɔ o ye jɔyɔrɔ 3 fɔlɔ kun cɛ. Jaradugu denmisɛnninw tɔgɔ la u ye cikan min donda o ye kuma jan tɛ k'a fɔ an ka ɲinan kuma bɛ boli fɛn min kan o ye k'a yira maliyɛnw la bɛɛ ka nɛgɛsoboli don ba la k'a yira Sikaso région Mali mɔgɔw la bɛɛ ka nɛgɛsoboli don ba la sabu ni seko ni dɔnko bɛ anw Sikasokaw bolo o de ye nɛgɛsoboli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ganadugu nɛgɛsoboli pipiyɛri bɛ anw fɛ yan a manganiw bɛ yan minnu falelen don minnu yɛrɛ falenna ka dankɛ olu bɛ anw fɛ yan Mali kɔnɔ bi anw ka Ganadugudenw de bi taa kɔ kan ka Mali représenter donc o ye jɔyɔrɔba ye anw bolo. Bɛɛ b'a kalama n'i y'a ye ko nɛgɛsoboli kɔni ye san sɔrɔ a bɛ san sɔrɔ ka bɔ anw fɛ yan ni Ganadugu parce que nɛgɛsoboli yɛrɛ faaba ye Ganadugu de ye yan. O de kama compétition min yɛrɛ bɛ ka filɛ nin kɛ nin ta Mali kɔnɔ compétition ba dɔ don a daminɛ yɛrɛ la hali jamana wɛrɛw tun b'a la parce que Côte d'Ivoire participe t'a la Burkina participe t'a la donc nin ye nɛgɛsoboli min ye ne yɛrɛ sago fédération malienne ani gouvernement yɛrɛ u ka bolo don nɛgɛsoboli kɔrɔ anw fɛ yan Ganadugu a si bɛɛ bɛ yan. Ganadugu min fɔ aw ɲɛna aw bɛ jija nin ma maire non président de jeunesse bɔra kuma na ni i y'a ye Mali jɔyɔrɔ bɛ fa kɛnɛ ma ni nɛgɛsoboli ye Ganadugukaw tɔgɔ la donc mɔgɔ n'i bɛ dɔn ni fɛn min ye i bɛ jija o de ma Ganadugukaw sera ka anw kunna wolo ka Mali kunna wolo ka Sikaso kunna wolo ka Mali kunna wolo ka taa an jɔyɔrɔ fɛ kuma bɛɛ yɔrɔ janw na nɛgɛsoboli la o min ye nin ye an b'a ɲini halisa Ala ka dɔ fara a kan Ala ka tɔ an bɛɛ ka timinadiya ka nɛgɛsoboli nin sankɔrɔta. An bɛ nin ko min na tan kɔmana ni meerelakaw ani dugutigilakaw diɲɛ don o don an bɛ ɲɔgɔn ye o la walasa fɔngɔ ɲɔgɔnma min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ kabila dɔw tɛ ka bɛn kelen ma kɔmana ni meerelakaw jɔyɔrɔ olu dilanni de ani dugutigilakaw n ko b'a ɲini denmisɛnninw ka fɛ u kana kɛ nɛgɛsoboli in dɔrɔn ye u ka na administration appuyer ka na an jukɔrɔma don an bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ don o don adamadenya tagabolo la cogo min. Boyama segala maa o ye maa min kɛra seba ye kɛnɛ in kan an ka ladala folisenw o fana yela kɛnɛ in kan kosɛbɛ o baaraw de kɛla ni ka Grand Prix Jeunesse Espoir de l'Amicale du Conseil des Jeunes de Ganadugu o wuliko 2nan kun cɛ. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaya sofɛ ka kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛɛ laseli wɛrɛ.